الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أما الله سبحانه وتعالى تنو كبركة عليه k'a ɲini Ala fɛ a k'a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya alakira Muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam ani kiraba in a so dunge sanimanw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw. Ya Rabbi, Ala m'an bɛnna sababa ma. An bɛ tila ka bɛɛ lajɛlen fo, ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo, ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka duwawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana masa min ye setigi ye, a ka lafiya ani hɛrɛ ani basigi a k'o don an ka jamana in na. Alisilamɛw, aw folen kɔ, n y'a kanu bi n ka bɔ ka bɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma. N bɔ kun ye jumɛn ye? Ka kunnafoni di, ka maaw bɔ kunpanna, ka tila ka welewelemada fana kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma. N b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, n bɛna min fɔ, Ala k'a bɛn sawaba ma. Ya Rabbi, kuma min bɛ bɔ n da, Ala k'a kɛ kuma ye min bɛ dilali kɛ, Ala kan'a kɛ kuma ye min bɛ tiɲɛni kɛ. Jamanadenw, ŋunuŋunukan cayara tile 2 in na. Ne yɛrɛ tuloya caman mɛn, kibaruya dɔw nana, a fɔra kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ kulu dɔw sigira, kulu min ko jamana bɛ lahalaya min na bi, an ka fɛɛrɛ kɛ a ka bɔ nin tacogo in na. Kɔrɔ ye jumɛn ye? Fɛɛrɛ ka ɲini fagali, n'o ye jolibɔn ye ani ɲɛji ye ani hadamadenw tɔɔrɔlen ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Fɛɛrɛ ka ɲini an yɛrɛ damadɔw, anw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min ni fu bɛ siri nin ko ninnu na, jamana a ka don lafiya la, a ka don basigi la, a ka don hakilisigi la. Nin kuma in, jamanaden dɔw sera ne fɛ ni nin kumakan in ye. Tiɲɛ don, ne ye n kan di, n ko ni nin kuma in ye, ayiwa, min fɔra n'o don, n b'o la. Fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw u ka kuma ɲɔgɔn fɛ bi, u ka se ka ɲɔgɔn faamu bi, bɛn ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bi, a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye, tɔɔrɔ min bɛ jamana kan, o bɛ se ka wuli cogo min. Walahi, n'o bɛ ko min na, ne b'o la bi, ne b'a la sini. N ye n kan di o la. O ye tiɲɛ ye, mɔgɔw k'a faamu, min fɔra tiɲɛ don. Maa minnu kun bɛ ka dute Diko ma kuma fɔlɔ, munna a yɛrɛ tɛ bɔ ka kuma? Min b'ale fɛ, a ka bɔ k'a fɔ kɛ. Non, ko in tɛ ko wɛrɛ ye, ko jamana ko de don. Ne ye cɛkɔrɔba de ye, ni fɛn min fɔra n ye, wajibi don n ka sigi k'a jateminɛ k'a lajɛ. Min fɔra ni laɲini y'o de ye, o ye ko ɲuman ye. Minnu nana an ma, jamanadenw don, u ma na ni bere ye, u ma na ni jele ye, u ma na ni marifa ye, u nana ni ŋaniya ɲuman de ye. Jamana bɛ lahalaya min na, an tɛna se ka to tan bɛnbaliya in na kudayi kudayi. An k'a lajɛ sigikafɔ ni bɛn, o bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Ni maa min y'o fɔ, o ye kuma ɲuman fɔ. Ne hakili la, ne ka kan ka don o kulu la, ne ka kan k'o kuma fɔ, ne ka kan ka maa wele ka taa o ma ne. Barisa ne bɛ bɔ Mali la don min, Maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama. Walahi, n bɔra Mali la, n ma bɔ Mali la ko n ye maa fa, ayi, o de ye n bɔ Mali la. N ma bɔ Mali la ko n ye jamana ka nafolo de kunna tiɲɛ, n bɔra ka na n kun dogo yɔrɔ dɔ la. N ma bɔ Mali la ko jamana faamaw taara ni mɔgɔ dɔw de sɔrɔ ko an bɛ ka bɛnbɛnbɛn siri Mali kama, o kuma bɔ kɛra an kalama ko ne bolila ka na n sɔrɔ n yɛrɛ sɔrɔ yan. Ayi, a ma kɛ ten. O ne bɔra yan bɔ cogo min na, maa minnu bɛ jamana in kun na, olu b'a dɔn ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan. Nka n sera yan ni yankaw ye ɲɔgɔn ye. Ayiwa, o labanna ka kɛ ko min ye, jamana bɛɛ lajɛlen kɛra seere ye o la. U y'o kɛ dalilu ye k'o kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka kɛlɛ tigɛ a la. Jɛɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔnya ni bɛnɲɔgɔnya min tun bɛ an ni jamana o jamana in cɛ, k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ban, ka ko in yɛlɛma k'a kɛ kɛlɛ ye. Parce que ne yera yan, u dun b'a dɔn ne na yan na yan kun min na, u b'a dɔn n nana yan cogo min, walahi u b'a dɔn. O min kelen filɛ nin ye, n'u y'a kɛ kɛlɛ ye ka kɛlɛ tigɛ o jamana na, ka ko in ta k'a kɛ ko ye, ko min man kan. Nka o dalilu jɔnjɔn ye jumɛn ye? Salon waati dɔw kɛra, kunkan wulila k'a fɔ ko ne bɛna segin jamana kɔnɔ. Kuma in a fɔra de, n'o tɛ mɔgɔ ma kuma in mɛn ne da o, mɔgɔ si m'a fɔ ko fana ne y'ale ci pour que k'o kuma in fɔ. Nka kuma in fɔra ten. Nka min kɛra kuma in fɔlen kɔ, bɛɛ lajɛlen y'a ye. O maa min taara sigi plateau kan k'a fɔ ko Diko bɛna na, u taara o kunbɛn misiri sira la, ka bɔrɔ dɔw kunna ka to ka tunu n'a ye. A ye kalo 4 kɛ a bɛ dibi la. A fɔra ko n bɛna don min, maa 1600, polisi ni gendarme ni garde ni maa wɛrɛw, u y'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa aéroport la, ka taa aéroport fa. U ye maa minnu kun bɛ sira la, minnu maa min u m'a bɔn, walahi maaw u bɛɛ, mɔgɔ t'a la ne bɛ min maa min yelen dɔn. Aw bɛ taa min, an bɛ taa Diko kunbɛn, u y'u minɛ. O mɔgɔw bɛ kaso la hali bi u bolo, u ma foyi wɛrɛ kɛ. Maaw sɔrɔla o don, maa minnu ye limanaw ye, dɔnbagaw don, bonya bɛ ne n'u cɛ. A dɔw bɔra k'an wele ka vidéo yɛrɛ kɛ k'an wele: Diko, an b'a ɲini fɛ nin waati in na, kana na. Mankan wulila, a fɔra k'i bɛ na, a kuma cayara. Anw t'a fɛ bisibasa ka don jamana la, o kosɔn o tuma an b'a ɲini fɛ, ni nali b'i kɔnɔ, o tuma i sumaya. Mɔgɔ minnu y'a fɔ, dunanw tɛ, u y'a fɔ vidéo de la, bɛɛ lajɛlen b'a kalama. Kuma min fɔra, ne y'a mɛn, n ye sigi, n ma fɛn fɔ tuguni, n ma kuma tuguni, n ma foyi wɛrɛ fɔ tuguni. Mɔgɔ si ma ne mankan mɛn, i tɛ se k'a fɔ ko ne y'o fɔ. Nka a don ni bi cɛ, o tigilamɔgɔw hali k'an wele telefɔni na k'a fɔ ko kari, an y'a mɛn ko farigan b'i la, i fari bɛ di, a ma tɛmɛ ni maa cɛ. N sigilen bɛ nin sigi la. O tuma n m'a min, n m'a bɔ, n ma fɛn wɛrɛ kɛ. N faso de don, n ka jamana de don. Minnu bɛ jamana in kunna bi, olu bangena k'an sɔrɔ o jamana in kɔnɔ. N ye alimami ye k'a sɔrɔ u dɔw ma bange fɔlɔ. O ye tiɲɛ de ye. O ni n ye fɛn kɛ, n ye jamanaden de ye. Ni n ko n bɛ na, a y'a to n ka taa yen, n ka jamana n'a y'a sɔrɔ n ye fɛn kɛ ni ɲangini min ka kan, jamana k'o da n kan. N ye jamanaden de ye. O ne tɛ se ka ban o ma. Nka k'a fɔ ko n tɛ don jamana kɔnɔ, n m'a min, n m'a bɔ. Ɛ, ni maa wɛrɛw nana ka na ne sigilen sɔrɔ k'a fɔ ko sisan an b'a fɛ an ka wuli ka jɔ, nin min filɛ nin ye, an ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana kɔ kan, maa minnu bi u tɛ se ka don jamana kɔnɔ. Maa caman de bɛ jamana kɔnɔ minnu wulila ka bɔ u ka duguw n'u ka sigiyɔrɔw n'u ka sɛnɛyɔrɔw n'u ka, ayiwa, misigɛnyɔrɔw n'u ka fɛn wɛrɛw la. Nin ko in tɛ se ka to tan. An k'a lajɛ fo ka bɛn, a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo min. An yɛrɛ dama de don. Joli bɔn ani kasi ani tɔɔrɔ ani ɲani, an ka fɛɛrɛ kɛ f'u ka siri o la. Walahi, minnu nana, u ye nin kuma in fɔ n ko n bɛ nin na, parce que ne t'a dɔn n bɛna don ko wɛrɛ min na ni nin tɛ. Ni ne ma don a la, n bɛ don jumɛn na? Ni ne ma fara nin kulu in kan, n ka wuli, o tuma n bɛ don jumɛn wɛrɛ la? O tuma n bɛ nin na. Nka o dama tɛ, n bɛ n to yan ka n kan bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye, jamana yɛrɛ wolo n'a halala bɛɛ lajɛlen ye, denmisɛn ni maakɔrɔba, cɛ ni muso, ka bɛɛ wele, maaw ka wuli. An ka wuli ka jamana ci, o ko tɛ. An ka wuli ka taa bin maa dɔ kan, o ko tɛ. An ka wuli de k'a ɲini fɔ ka bɛn, o bɛ se ka kɛ an ka jamana na. Jamana tɛ se ka to kɛlɛ ni bɛnbaliya la kudayi kudayi kudayi. O tɛ se ka kɛ jamana ka projet ye. Non, hakilimaw bɛ jamana in kɔnɔ, kodɔnnaw bɛ jamana in kɔnɔ, maa faamuyalenw bɛ jamana in kɔnɔ. A fɔ anw bɛ se ka to tan, kɛlɛ dama, foyi wɛrɛ tɛ yen ni kɛlɛ tɛ. Maaw bɔra u ka duguw la, u bɔra u sigiyɔrɔw la. Anw ka jamana ani jamana minnu tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na, yɔrɔ caman bɛ yen, maa ba yirikaw de bɛ yen. San joli joli, olu bɛɛ u ye réfugiés ye, u dɛsɛra ka don jamana kɔnɔ. A bɛ Moritani, n'i taara Nbɛra, a ka ca ni maa 100 000 ye minnu bɛ yen, u ka kan min bɛ yen. N'i taara, ayiwa, Niger, dɔw bɛ yen. N'i taara Burkina, dɔw bɛ yen. N bɛ jamana min kɔnɔ, n'o ye Algérie, dɔw b'a la, olu ye jamanadenw ye minnu bɔra jamana yɛrɛ kɔ kan. Jamana yɛrɛ kɔnɔ, maa minnu bɔra sigiyɔrɔ la, maa t'a hakɛ dɔn. Ɔ, jamana bɛ se ka to ten ko an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, an ka fɛɛrɛ ɲini nin na wa? I bɛ se ka maa gɛn k'a bɔ a ka dugu la, a yɛrɛ bɛnbakɛw ye dugu min sigi, a tulomasamaw ye dugu min sigi, u ta ye yɔrɔ min ye ka kɔrɔ, n'i y'o gɛn ka bɔ yen ko i n'a tɛ kuma, a tɛ sigi o yɔrɔ la, o kɛlɛ bɛ ban wa? A tɛ ban. Hadamaden tɛ don kɛlɛ la ko i ŋaniya ye a tɛ ban, f'i k'a tigilamɔgɔw de ban. O tɛ hakilimaw ka baara ye. O tuma, maa minnu sera ne ma, u ye kuma min fɔ n ye, n ye kuma in faamu. An ka fara ɲɔgɔn kan, an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ hakili kelen ye, an ka kɛ ŋaniya kelen ye, jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. Fɛɛrɛ ka ɲini anw bɛ tɔɔrɔ min na, Ala k'an dɛmɛ o ko in a ka dan sira la. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ, maa ka kan ka kɛ hakilima ye. Minnu bɛ avion dilan, u bɛ dronew dilan, olu bɛ kɛlɛ maramafɛnw dilan, jamanaw dulonlen b'o la, fanga b'u bolo. O tigilamɔgɔw bɛ kɛlɛ minnu na, don dɔw la u bɛ sigi k'a ɲini o kɛlɛw bɛ ban cogo di? Mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ, projet wɛrɛ si tɛ yen, an ka kɛlɛ kɛ dama, o tɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ laban dɛ. N'a fɔra ko an ka fɛɛrɛ ɲini o la, walahi, o tigilamɔgɔw ye hakili min fɔ, ne b'o hakili in na dɛ. O tuma, coalition in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye, o y'o de ye, an ka fara ɲɔgɔn kan. Maaw de ye hakili sɔrɔ ka n'a fɔ ne ye. Ɔ, n ko nin de y'a laɲini ye. Walahi, n bɛ nin na, n bɛ nin na bi, n b'a la sini. Wa n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa nin ma, jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. Fɛɛrɛ ka kɛ. Minnu bɛ jamana kunna, u tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye o, an denw de don, an denw de don. U bangena k'an sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan. U k'a faamu, jamana in ye jamanaba ye, jamana kɔrɔ ye, jamana min don, a bɛ dilanli de kɛ, a tɛ tiɲɛni kɛ. An k'a faamu k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, sigiɲɔgɔnya la, diinɛ la, danbe la, jamana bɛɛ ye kelen ye. I tɛ siya si taa anw ka jamana kɔnɔ, i bɛ min fara n'i tɛ taa dɔ in sɔrɔ a kɔnɔ. O tuma, nin jamana in tɛ siya ko tɛ yan, diinɛ ko tɛ, ko wɛrɛ ko tɛ. O de la, maa minnu nana, maaw b'a la, ne n'u tɛ diinɛ kelen na, siya ko kelen tɛ, mais hakilina min don, hakilina ɲuman don. An ka fɛɛrɛ kɛ jamana ka bɔ nin dakun in na, kɛlɛ banbali in, jamana ka bɔ o la, bɛnbaliya badabada in, an ka bɔ a la, jelibɔn, an ka bɔ o la. Maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ, a bɛɛ ye jamanaden ye. Maa o maa ye marifa ta jamana in kɔnɔ bi, a bɛɛ ye jamanaden de ye. An yɛrɛ dama de don. N'an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faa, maa si ma foyi sɔrɔ. O tuma, an k'a lajɔ. N'o kɛra waati dɔ la, a sera sa, an ka hakili sɔrɔ ka jɔ. Minnu bɛ jamana kunna, an k'a f'u ye: a ye jɔ, an k'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la. O fana ka f'u ye, o tɛ ko ye ko min n'a tɛ se ka fɔ adamadenya la. O n'o tɛ, kuma minnu fɔra n ma, n y'a mɛn o, kutubaw yɛlɛla, fɛn wɛrɛw kɛra, kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔra Diko ma nin ko in na. Ɔ, ni maa ye fɛn o fɛn fɔ, n yafari ma, ne y'o fɔ ka kɔrɔ. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Alimami minnu y'a kutuba yɛlɛ, n bɛ dugawu k'u ye, Ala ka ne n'u bɛɛ lajɛlen kanda. Ni ne bɛ fili sira kan, ko n fililen don, n balimaw don, u ka dugawu kɛ n ye, Ala k'an kanda, k'an bila sira kan. N'u yɛrɛw fana bɛ min na, a kɛcogo t'o ye, o tuma, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. Ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa nin ko in ma, bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka nin ko in k'an ka ko ye. Ko in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, min bɛ jamana kɔnɔ, o ka jɔ. Ɲɔgɔn faga banbali in jamana kɔnɔ, jolibɔn banbali in jamana kɔnɔ, nafolo tiɲɛ banbali in jamana kɔnɔ, tɔɔrɔ min ni an ɲɛ t'a la k'a bɛna ban cogo min, an kana sigi fo tɔɔrɔ in ka jamana halaki k'a ban k'a sɔrɔ an ma wuli ka fɛɛrɛ si ɲini. O tɛ hakilimaw ka baara ye. O tuma, an bɛ bɛɛ wele, maa o maa bɛ jamana kɔnɔ, jamana notable, a alimamiw, a dugutigiw, a mɔgɔ wɛrɛw, u k'a dɔn Diko a wulikun tɛ ka jamana ci. Ne wulikun de ye jamana in ka jɔ. Ne y'a fɔ aw ye kabini ko in daminɛna, n ko nin ko in An k'a lajɛ ni hakili ye, an kana lajɛ ni dusu ye. Kɛlɛ mɔgɔ b'a daminɛ don dɔ, nka a laban cogo tuma dɔw la a bɛ gɛlɛya dɛ. O tuma kɛra cogo o cogo, hakilimaw ka kan ka sɔrɔ jamana kɔnɔ. Non, ne y'o de tentative kɛ ka kɔrɔ o. N ko an ka fara ɲɔgɔn kan, an k'a lajɛ mɔgɔ hakilimaw minnu bɛ jamana kunna, an denw de don, an mɔdenw de don. Ni yɔrɔ min bɛ yen n'a ma faamu, an bɛ se k'a f'u ye: a aw kana kɛ tan, a y'a kɛ tan, an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais mɔgɔ tɛ kuma, mɔgɔ tɛ fɛn fɔ, mɔgɔ tɛ mɔgɔ ladi. Ayiwa, hakilima hakili hakilina bɛɛ ye fɛn kelen de ye: an ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn, an ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn. O tɛ ko in ɲɛcogo ye dɛ. O tuma anw kɔni fɛ, an ye min ye ko in na, o de ye maaw k'u jija, an ka fara ɲɔgɔn kan bi. Nin kulu min fɔra ko a kulu tɛ k'a fɔ k'an bɛna députéya de ɲini, walima kulu dɔw k'an bɛna présidentya de ɲini n'a ye, ayi, a ma dabɔ o kama. Ne kɔni bɛ min na, o t'o ye. Ne bɛ min na, o de ye ka fara ɲɔgɔn kan, ka jamanaden bɛɛ lajɛlen minɛ n'a tɛgɛ ye bi, k'a lasigi, k'a jira an na k'a fɔ ko nin kɛlɛ banbali, an ka nafa t'a la, parce que a bɛɛ lajɛlen y'anw ka tɔɔrɔ de ye. Maa o maa sara nin ko in na, a bɛɛ ye maliyɛn de ye. Maliyɛn ma bɔ maliyɛn na dɛ. An k'a lajɛ nin ko in bɛ ban cogo min na, an ka fɛɛrɛ ɲini nin na min tɛ an bɛ lahalaya min na bi, fo ka taa jamana se yɔrɔ la bi, anw sigilen bɛ. Ayiwa, i ka litiri 1 sɔrɔ wala litiri 2 sɔrɔ essence la, mɔgɔw bɛ nisɔndiya n'o ye. Ɛɛ, ni jamana ko sera fo o yɔrɔ ma, a ma se sa, an ka hakili sɔrɔ, an k'a dɔn nin tɛ se ka kɛ ko labanta ye. An kana siran k'o fɔ, a tɛ se ka kɛ ko labanta ye. Mɔgɔw bɛ se ka bɔ sini, min ka d'u ye, u k'o fɔ. Dikɔma, u y'o fɔ ka kɔrɔ, bi fana u bɛ se k'o fɔ, o tɛ baasi ye o. Mais ni min tɛ tiɲɛ ye, o tɛ tiɲɛ ye. Ni min tɛ se ka ɲɛ, o tɛ ɲɛ. Ni min tɛ sira ɲuman ye, o tɛ sira ɲuman ye. O fana bɛ se ka fɔ, o bɛ se ka fɔ wa. An b'o fɔ. N bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele, a bɛɛ ma maa bɔ maa la, ma diinɛ bɔ diinɛ la, hakilimaw bɛɛ, jamanaden bɛɛ, an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ nin ko in, an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la, a ka jɔ, jamana kana ci k'a ban. A man ɲi, hɛrɛ t'a la, hɛrɛ t'a la. Kɛlɛ banbali, hɛrɛ t'a la, foyi t'a la, nimisa kɔ. An kana an yɛrɛ bila o la. K'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. An ka jamana, ya Rabbi, hali bi Ala k'a kisi, Ala k'a tanga. Maa minnu bɛ jamana kunna, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Ya Rabbi, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Hakili o hakili n'o de b'a to ko jamanadenw u bɛ tila ka sigi ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye, anw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn da, o hakili ɲumanw, ya Rabbi, Ala k'o sabati jamana kɔnɔ, an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana tɛ se ka jɔ nin kan. I tɛ se ka maa gɛn k'a bɔ a faso la, a bɛnbaw ni a tulomasamaw ni a fɛn bɛɛ lajɛlen bɔra yɔrɔ min, k'a gɛn k'a bɔ yen, ka tila k'a fɔ a ye ko bɔn, taa i sigi k'i makun, o kuma a ka gɛlɛn dɛ. N'i y'o kɛ, i ye kɛlɛ de tigɛ, kɛlɛ min tɛ ban dɛ, kɛlɛ min tɛ ban dɛ. Jamana dun ma kan k'a ci kɛlɛ dama ye. Fɛn wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ min tɛ kɛlɛ dama ye. Kunfinya kɛlɛli, o ka kan ka kɛ jamana kɔnɔ. Tɔɔrɔ ni fantanya kɛlɛli, o de ka kan ka kɛ jamana ka priorité ye. Olu tɛ se ka kɛ ni jamana ma lafiya sɔrɔ. Ɔ, fɛn o fɛn bɛ lafiya di jamana in na, an ka kan k'o baara ninnu de kɛ. A lafiya bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ marifata ye dɛ, ani marifa ci ye dɛ. O kɔni, n b'o fɔ mɔgɔw ye minnu sera an ma, n'u y'a ɲini n fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan. U ni hakilina min nana, o y'o ye, o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan, jamanaden bɛɛ lajɛlen, min bɛ jamana kɔnɔ ani min bɛ jamana kɔ kan, bɛɛ ka kɛ hakili kelen ye pour que an k'a fɔ nin ka jɔ. An bɛ lahalaya min na bi, a ka jɔ. A sera ten sa, a ka jɔ. Joli bɔnna, niw tiɲɛna, nafolow tiɲɛna, tɔɔrɔ kɛra. A sera sa, an ka fɛɛrɛ ɲini ka Ala deli, ka Ala wele, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka nin ko in ban. Ya Rabbi, Ala k'a ban. Ya Rabbi, Ala k'a ban. Ya Rabbi, Ala k'a ban. O de tun ye hakilina ye ka jamanadenw wele a ma. O kuma wele wele kan don, n y'a fɔ, n bɛ segin a kan: n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele nin hakilina in bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ sababa ye, a ka kɛ sababu ye bɛɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ, an ka se ka sigi ka fɔ ka sigi ka fɔ bolo da ka bɛn ko kelen na, k'a ɲini Ala fɛ jamana in ka bɔ nin lahalaya in na. Se bɛ Ala ye k'a kɛ. Ya Rabbi, Ala ma kɛra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala enene.